Tarata me kalo kile woro samba fla ani muga anduru DMS TV channel musu onche onyatuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli anta no ban kan magana la be bago bela jeli mali kuno ani mali ko kan awo don kibaru ne o wagati sili sana ada se an bi kuno fun bo mani ka wuluda aw kulo kan ambe aw kila je ka be se gande me kuno fun kanina challe ani ka aw kila o dia kila jola wale ko fe bi kuno fun bo mun mamulu ni ka wuluda aw kulo ko do be talike Allah soro aka mali autorité yɛrɛ kɔni ma so parti politique ma ka marche yɛrɛ kɔni ma ona ta parti politique ma olu bɔra ni ko ka manifestation kɛ civil tɛmɛnen bɛ kalo kile saba sanba fila ani mugan an duuru palais de la culture Amadou Hampâté Bâ yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko manifestation kɛra yɛrɛ kɔni na jamakulu kun bɛ yen nɔ parti politique ma ale n'u kanubaw bɛɛ lajɛlen kun faralen no ɲɔgɔn kan yen nɔ k'a yira k'a fɔ ko mali autorité yɛrɛ kɔni décision min ta ni o de ye ko ka an ka mali parti politique ma ka charte abrogé ko u ma jɛn ni o ye k'ale min ye ka mali furancɛ fanga ɲɛma n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta k'ale ta ni k'a kɛ président de la république ye san 5 kuntagala kɔnɔna na parti politique ma b'a yira k'a fɔ k'u ti jɛn ni o ye ko o b'a wajibiya transition yɛrɛ kɔni ka ban ɲani san 2025 décembre kalo tile 31 cɛ Mourdiaville kɔnɔna yɔrɔ min bɛ Nara région de kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko civil tɛmɛnen mɛ kalo tile 3 ni ka don kare kɔnɔ mɛ kalo tile 4 san 2025 ko maa minnu fɛntigi dɔ minnu b'a lakodɔn olu yɛrɛ kɔnɔna ni ville kofɔlen in kɔnɔna ka attaque kɛ ne ka ɲɛsin ville sigibaa maa ma o tatɔ yɛrɛ kɔni o ye tasuma minɛ ni ka bila yɔrɔ caman yɛrɛ kɔnɔna sosolokalo y'a yira k'a fɔ ko maa minnu fɛntigi ni yɛrɛ kɔni tilalen u ka walejugu la u bolila ka taa u talen min yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni ye ko caman yɛrɛ kɔni dora Mourdia sigibaa maa min ye fraude ye ale ni ka doni minɛw ye mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ douane maaw tɛ a kalama ko o ko in yɛrɛ kɔni banna an ka mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen na an ka mali douane maaw olu ye opération saba kɛ opération saba mun kɔnɔna la u sera ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ maa minnu yɛrɛ kɔni kan minnu ka baara de ye ka doni fɛn jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma den douane o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ o taara bɔ dɔ fɛnɛ ka ɲɛnaminimafɛn k'a ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna ɲɛnaminimafɛn min kun ye kanabi biriki 90 ale ni 4 bɔɲɔgɔn de ye Segu région kɔnɔna na Juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 2 san 2025 an ka mali ministre des infrastructures ale kɔni bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko mali autorité yɛrɛ kɔni kun y'a yira k'a fɔ ko min ye camion belebeleba ninnu ye minnu bɛ tiɲɛniba yɛrɛ kɔni don sira la ko o donni yɛrɛ kɔni dagalen tɛ an ka mali jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Sénégal ale ni mali frontière la camion caman yɛrɛ de kɔni kun jɔlen bɛ o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni Sénégal autorité ma olu ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni mali autorité ɲɔgɔn cɛ la walasa camion minnu jɔlen bɛ frontière la olu ka se ka don an ka mali jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an ka mali ministre des infrastructures ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko tile 15 de kɔni dilen don Sénégal ka ni mobiliba nin yɛrɛ kɔni ma u ka donni a ye mali jamana kɔnɔna na ko nka ni tile 15 tɛmɛna yɛrɛ kɔni min ye ni ɲɔgɔnna mobili girinmanba ninnu ye k'olu tɛ don an ka mali jamana kɔnɔna na bilen ni kunnafoniba nin de bɛ an bolokɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na civil tɛmɛnen mɛ kalo tile 3 san 2025 hali n'a sɔrɔ an ka mali autorité olu kun y'a yira k'a fɔ ko yamaruya tɛ parti politique ma bolo u k'u ka manifestation kɛ o n'a ta parti politique ma ale n'u kanubaw u ma autorité ma kanu kumakan in lamɛn u taar'u ka manifestation kɛ nin don kɔfɛlen la palais de la culture Amadou Hampâté Bâ kɔnɔna na parti politique ma yɛrɛ kɔni ka manifestation wagati u kun bɛ ka kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔ o de ye autorité ma yɛrɛ kɔni bɛ ka ni ko minnu kɛ ko u ti jɛn ni aw ye ko min ye démocratie ye ko u bɛ o de fɛ ko wa min ye mali autorité yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka parti politique ma yɛrɛ kɔni bali k'u ka activité minnu kɛ o y'a yira k'a fɔ k'u ti jɛn ni an ka mali autorité yɛrɛ kɔni ka o wale in ye hali n'a sɔrɔ an ka jamana sifinnaka dɔw olu kun y'a yira k'a fɔ k'u tɛ jɛn ni parti politique ma yɛrɛ kɔni ka nin manifestation ye o maaw kun y'a yira k'a fɔ k'u bɛ parti politique maaw bali u ka manifestation in na a kɔni yirala k'a fɔ ko manifestation yɛrɛ kɔni kɛra hɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye maa jugu ye walima maa bɔnɛlen ale la ko o walimaya la min fana ye furugufurugu ye k'o ma tɛmɛ manifestant ni ɲɔgɔn cɛla la manifestant ninnu u donna palais yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wajibiya la wa ko u donnen u ye mali hymne national yɛrɛ kɔndamné yɛrɛ kɔfɛlen na o wale kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye ko ka dɔ fara transition san kuntagalaw kan ko u ti jɛn ni o ye ka da ka parti politique maaw ka kɔrɔfɔ la ko o ko min yɛrɛ kɔni bɛ ka nalen u bɛna fɔ an bɛ ka taa dɔɔni jagoya fanga de fanfɛla la déclaration na ni parti politique maa caman ye bolonɔ bila o déclaration in sɛbɛn na u y'a yira k'a fɔ ko transition janyana fo k'a dama tɛmɛ ko ka sɔrɔ ko daminɛ yɛrɛ kɔni na u kun ye bɛnkan min yɛrɛ kɔni fɔ o de ye ko a tɛmɛ yɛrɛ kɔni u bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka
élection yɛrɛ kɔni kɛ walasa président bɛ se ka sigi jamana kɔnɔna na ko wagati laban yɛrɛ kɔnɔna consultation minnu tɛmɛna an ka force vive maw ni ɲɔgɔn cɛ la ko recommandation minnu bɔr'u la parti politique maw y'a yira k'a fɔ k'u tɛ jɛn ni o recommandation ninnu ye ka d'a kan ko recommandation ninnu ma bɔ olu yɔrɔ la wa ko yamaruya tɛ o recommandation ninnu bolo ka olu labaara o de la parti politique man b'a wajibiya ko min yɛrɛ kɔni ye transition ye ko dan ka kari o la yanni san 2025 décembre kalo tile 31 na parti politique maw ka charte lajɛli min yɛrɛ kɔni kɛra o consultation kɔnɔna na jaabi minnu yɛrɛ kɔni bɔra o de kun fɔra ko ka fɛɛrɛ latigɛ ko ni kalata yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko ka kɛ wagati dɔ la o ka sɔrɔ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na basigi bɛ yen nɔ o laseli yɛrɛ de kɔni kɛra parti politique maw olu ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin syndicat société civile maw organisation autorité traditionnelle et religieuse u ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'u ka manifestation kɛ k'a yira autorité la k'a fɔ k'u tɛ jɛn ni nin hakilina ye parti politique maw ka kɔrɔfɔ la k'olu bɛ ka nin manifestation min kɛ o kɛkun de ye walasa ka liberté fondamentale ka o lakana ale ni k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min ye dictature ye k'o bali k'o kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na parti politique maw ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni ye ko caution min yɛrɛ kɔni bɛ sara parti politique maw fɛ n'u bɛ fɛ k'u ka parti yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko o ko cayali yɛrɛ kɔni na parti politique maw y'a fɔ k'u tɛ jɛn ni o hakilina ye u ka kɔrɔfɔ la ko o mesure min bɛna ta ni ka parti politique maw sɛgɛrɛ ko b'i n'a fɔ u bɛ ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na de ko menace don ni ka ɲɛsin démocratie ma wa min ye ka jamana kɔnɔdenw kɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari o yɛrɛ kɔnɔna manifestation yɛrɛ kɔni kɛra hɛrɛ kɔnɔna na min ye an ka Mali finitigiw olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa fɔɲɔgɔnkɔ kana na tɛmɛ manifestation kɛyɔrɔ in na wa dɔw ka kɔrɔfɔ la ko nin manifestation yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'an ka classe politique maw ale ni an ka autorité ko fɔɲɔgɔnkɔw bɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ko wa parti politique maw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka kumakanw yɛrɛ kɔni ka mɛn ko wa min yɛrɛ kɔni transition u bɛ fɛ dankari o la ka d'a kan parti politique maw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko transition yɛrɛ kɔni mɛnna kojugu sibirisu mɛkalo tile 3 ni ka don kari kɔnɔna na mɛkalo tile 4 Murjaville ni nin yɛrɛ kɔfɔlen bɛ Nara région de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko maa marimafɛntigidenw nana bin ka nin wale kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ sigibaa maa ninnu soso localiw ka kɔrɔfɔ la ko maa minnu yɛrɛ kɔnɔna na ni attaque in kɛ marimafɛn girimanw tun bɛ olu bolo ko u nana sufɛla nɛgɛ kaɲɛ 20 wagati de u nalen dɔrɔn u y'u ta kɛ marifa ci yɛrɛ kɔni sanfɛla la wale min kɛra sababu ye ni ka Murja sigibaa maaw jatigɛ kosɛbɛ maa marimafɛntigi ninnu tilalen u ka marifa ciw la u donna Murja sigibaa maaw ka sow kɔnɔna na u y'a dabɔ a kama binjalan maralen bɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan binjalan ale kɔni ye fɛn ye tasuma mɛnɛ ka di min na u ye tasuma mɛnɛ ni ka bila u binjalan ninnu na o so kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na k'ali n'a sɔrɔ halisa Murja yɛrɛ kɔni mara kɔnɔna na minɛn minnu tiɲɛna o sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛ ka kɛ Murja source maaw dɔw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ n'a fɔ maa dɔw bɔnɛna u ni na k'u sababu kɛ ni maa marimafɛntigi ninnu ka nin attaque kɛlen ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ sigibaa ma ko nka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni bɛ sen na an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi walasa maa minnu ye nin walejugu in ta ni ka Murja sigibaa maaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ka olu minɛ ale ni ka se ka dɔn kun min yɛrɛ kɔni y'a to u nana nin wale yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autoritéw ka fanfɛla ye olu kɔni m'a tiɲɛ tigɛ n'a sɔrɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na nka soso local de kɔni k'a kɔrɔfɔ la k'ale yɛrɛ kɔni dalen dɔ la k'a fɔ ko maa dɔw bɔnɛna u ni na ka sababu kɛ ni maa marimafɛntigi yɛrɛ kɔni ka nin attaque ye o de la Murja sigibaa maaw bɛ laɲini kɛ an ka Mali autoritéw fɛ ko k'ale ni ka olu yɛrɛ kɔni ka yɔrɔw lakana ka d'a kan ni wale min yɛrɛ kɔni kɛra o kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don olu kunna ka d'a kan binjalan min yɛrɛ kɔni bɛ ni maa marimafɛntigi ninnu ye tasuma bila o binjalan in na o kun ye olu ka bagan balolaw yɛrɛ de kɔni ye an ka dɔɔni ma olu ye fɛnba saba yɛrɛ kɔni fɛnba saba minnu y'a yira jamana kɔnɔdenw la k'a fɔ k'an ka dɔɔni ma olu ka jateminɛ n'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ka ca bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana kɔnɔna na ko mɛkalo tile 4 tɛmɛnen an ka Mali dɔɔni ma olu ye opération ba saba kɛ opération ba saba min kɔnɔna na dɔɔni ma y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ka dɔɔni fɛnw ye an ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma dédouaner k'u bɛ fɛ ka o kɛlɛ min ye fraude ye ale ni ɲɛnaminimafɛnw donni fɛnɛ an ka jamana kɔnɔna na dɔɔni maaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka wale ninnu bɛɛ bali u ka nin opération ba saba ninnu senfɛ dɔɔni maaw ka nin 16 laban yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw ka ca kosɛbɛ an ka jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw ninnu tɛ ka boli sira dɔrɔn ka hali a bɛ ka boli ji sanfɛlaw bɛɛ lajɛlen na ka d'a kan maa dɔw fɛnɛ ka baara yɛrɛ de kɔni ni ka tɛmɛ n'u ka fɛnw ye ji sanfɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye dɔɔni maaw u kana se ka u ka fɛn ninnu min ko Segu région kɔnɔna na dɔɔni maaw u sera ka cannabis ni ale ɲɛnaminimafɛn o biriki 94 yɛrɛ kɔni
minɛ maa dɔ la. Ko avril kalo tile 30 tɛmɛnen san 2025 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 19 ka sanga ni miniti 50 ye Segu douane mɔgɔw olu ye opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Segu rond-point na min yɛrɛ kɔni bɛ na Bamakɔ kɔnɔna na. O opération kɛrɛnkɛrɛnnen de senfɛ douane mɔgɔw ye Mercedes dɔ yɛrɛ kɔni minɛ u kun bisigalen don Mercedes min na. Douane mɔgɔw kɛlen ni ka ni Mercedes kofɔlen kɔnɔna woloma u taara cannabis biriki 94 sɔrɔ yen nɔ. Ko a tigi yɛrɛ kɔni kun kɛnbɛ ni ka fɛn yɛrɛ kɔni dogo kosɛbɛ cogo min ni maa min yɛrɛ kɔni ma wolomali kɛ ka ɲɛ e tɛ se ka a ye yɛrɛ kɔni. Douane mɔgɔw ka ni 16 yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka dimiba yɛrɛ kɔni don ɲɛnaminimafɛn feerebaga maaw yɛrɛ kɔni na. Ka d'a kan ni fɛn min yɛrɛ kɔni minɛna douane mɔgɔw fɛ a yirala k'a fɔ k'ale sɔngɔ yɛrɛ kɔni ka ca kosɛbɛ n'a kun feerela. K'o fana tɛmɛlen kɔfɛ Kayi région kɔnɔna na mai kalo tile 3 tɛmɛnen san 2025 douane mɔgɔw k'olu to patrouille la ji yɛrɛ kɔni sanfɛ u taara bɔ kurun dɔ kan kurun min kɔnɔna na farine tonne 10 de kun bɛ yen nɔ ni o maa kofɔlen a kun bɛ fɛ ka i dogo ni ka donni de an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ a ma dédouaner de. Ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la kurun in sanfɛ farine bɔrɔ 200 de kun bɛ yen nɔ ni o giriya yɛrɛ kɔni bɛ ta tonne 10 de la. Ko wa maa ninnu ka farine kun bɛ yen nin kurun in kɔnɔna na o y'a sɔrɔ douane papier foyi tɛ u bolo o b'a yira k'a fɔ k'u ma douane mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka wari sara wa ni farine in kun nana don jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ douane mɔgɔw kun t'a kalama fɛnɛ. Douane mɔgɔw ka opération in fɛnɛ y'a yirana k'a fɔ ko u ka baara dɔrɔn tɛ kɛ siraw yɛrɛ kɔni sanfɛ min fɛnɛ ye ji sanfɛla ye o bɛ ka sa u ka patrouille caya yen nɔ ka d'a kan o y'a faamu k'a fɔ ko maa ninnu ka baara dɔ fɛnɛ de o bɛ tɛmɛ n'u ka fɛn ninnu ye ji sanfɛ cogo min u kana na se ka wari sara mɔgɔw ye douane na. O Kayi région kelen in kɔnɔna na maa dɔw fɛnɛ kun bɛ fɛ ka fraude dɔ yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ nka douane mɔgɔw ka cɛsiri n'u ka jateminɛw fɛnɛ kɛra sababu ye n'u sera ka maa ninnu bali u ka o fraude in na. O ko kɛra avril kalo tile 28 sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 2 ni ka sanga ni miniti 30 de ye. O wagati kofɔlen la douane ka mɔgɔw olu ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sɔrɔ kun bɛ se ka da kunnafoniya mun na o de senfɛ douane mɔgɔw kɔni u teliyani ka taa Sobugu fanfɛla la ni yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ fleuve Sénégal dawolo yɔrɔ de la. Ko o opération in senfɛ an ka Mali douane mɔgɔw u sera ka kurun dɔ fɛnɛ lajɔ min kɔnɔna na farine bɔrɔ 200 de kun bɛ yen nɔ wa yirala k'a fɔ ko farine in giriya fɛnɛ kun bɛ taa tonne 10 de la wa ko min yɛrɛ kɔni ye nin farine kofɔlen ye ale bɔlen don Moritani ka farine de fɛ. Ko maa min kun bɛ ka kurun in boli a yirala k'a fɔ ko sɛbɛn foyi kun tɛ ale bolo min b'a yira k'a fɔ ko douane mɔgɔw bɛ nin cargaison in donni ko kalama. Ko an ka Mali douane mɔgɔw olu ka teliya ale ni u ka cɛsiri baara ni opération kofɔlen yɛrɛ kɔni senfɛ o y'a yira k'a fɔ ko douane mɔgɔw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka fraude yɛrɛ kɔni tɛmɛ ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka dɔ bɔ an ka jamana ka sɔrɔta yɛrɛ kɔni na. Dɔw ka kɔrɔfɔla ko douane mɔgɔw ka nin opération laban yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don jamana fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sanuyali la cogo min fraude kana kɛ yen nɔ. Trafic illicite ale ni jamana ka se ka bɔ fan sɔrɔ fɛn duntaw la an ka jamana kɔnɔna na ko douane mɔgɔw cɛsirilen don o kow bɛɛ lajɛlen fɛnɛ la. Wa douane mɔgɔw ka kɔrɔfɔla halisa ale ka cɛ dɔw u cɛsirilen don ka ni ɲɔgɔnna opération camanw yɛrɛ kɔni kɛ walasa fraude ale ni trafic illicite ka se ka olu yɛrɛ kɔni dabila an ka Mali jamana kɔnɔna na. Ko tile 15 de dilen don Sénégal ale ka camionba ninnu ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ Sénégal ni Mali frontière la n'u kan ka don Mali jamana kɔnɔna na dɔw fɛnɛ bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu kan ka taa Sénégal. Tile 15 de bɛ o camionba ninnu bolo u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka se u seyɔrɔw yɛrɛ kɔni na wa u ka camion yɛrɛ kɔni falen ka d'a kan camion girinman minnu yɛrɛ kɔni bɛ u bolo olu bɛ an ka Mali siraw yɛrɛ kɔni tiɲɛ. Hakililajiginna ni mesure yɛrɛ kɔni taara an ka Mali ministre des infrastructures yɛrɛ kɔni fɛ min y'a yira k'a fɔ ko date kofɔlen dɔ la ni o yɛrɛ kɔni sera camion belebeleba ninnu minnu yɛrɛ kɔni bɛ sira tiɲɛ ko yamaruya tɛ olu bolo bilen ni ka don Mali jamana kɔnɔna na wa ko camion sugu ninnu yɛrɛ kɔni tɛ bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. O date kofɔlen yɛrɛ kɔni selen ni mesure yɛrɛ kɔni bilala sen kan o kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko Mali ale ni Sénégal frontière yɛrɛ kɔni na camion baw caman jɔlen bɛ yen nɔ ka d'a kan yamaruya tɛ u bolo bilen ni ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na. O ko siratigɛ de la Sénégal autorité mɔgɔw olu y'a lajɛ ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni an ka Mali autorité ni ɲɔgɔn cɛ la walasa an ka Mali autorité u ka se ka délai dɔɔni yɛrɛ kɔni di Sénégal ale ka nin camionba ninnu ma. Fɛɛrɛ de kɔni senfɛ an ka Mali ministre des infrastructures ale bɛ laseli kɛ juma tɛmɛnen mai kalo tile 2 san 2025 ko Sénégal ka camionba minnu bɛ ani Mali ka frontière la ko tile 15 de bɛ olu bolo o k'u teliya ka don n'u ka fɛnw yɛrɛ kɔni wa u kana na a ɲɔgɔn kɛ bilen yɛrɛ kɔni ni o tile 15 yɛrɛ kɔni tɛmɛna camion foyi yɛrɛ kɔni tɛ don bilen jamana kɔnɔna na ni min yɛrɛ kɔni ka giriya yɛrɛ kɔni dama tɛmɛ. Kuma in fɛnɛ lasera Sénégal ale ka ministère des infrastructures fɛ min y'a yira Sénégal ka camionba nin yɛrɛ kɔnɔna k'u k'u jija tile 15 in kɔnɔna na u k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ
Kalaka kunu kile 15 yɛrɛ kɔni tɛmɛna dati wɛrɛ tɛ d'u ma bilen. Sénégal ka ministère ma ka kɔrɔfɔ la ko Mali autorité ye décision yɛrɛ kɔni ta o y'a sɔrɔ Sénégal fɛnɛ ka autorité ma u bɛ kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Mali autorité ni ɲɔgɔn cɛ la a ko ɲɛ kan ko wa Sénégal fɛnɛ ka autorité ye kumaɲɔgɔnya tɛmɛ u ni u ka Mali autorité ni ɲɔgɔn cɛ la kalaka o y'a ye k'a fɔ camion caman dɔw bɛ ka don Mali jamana kɔnɔna na dɔw fɛnɛ bɛ ka taa Sénégal jamana kɔnɔna na olu caman yɛrɛ kɔni kun bloquelen don frontière la de. Mali kun ye décision min yɛrɛ kɔni ta décision in labaara la avril kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen de san 2025 wa décision in kɔnɔna na Mali y'a yira k'a fɔ ko camion belebeleba ninnu ko yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ olu bolo bilen ni ka don Mali territoire ka kalaka ko le bɛ kɛ sababu ye ni ka siraw yɛrɛ kɔni cɛ wari de kɔni na kun ɲinina camion belebebatigi nin bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'a lajɛ ka camion hakɛyalamani dɔw ɲini minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko n'a ta tan dati kofɔlen yɛrɛ kɔni seli a ye k'a fɔ frontière ninnu na dɔw yɛrɛ kɔni nana u jɔ n'u ka camion belebeleba ninnu ye nka Mali autorité olu fɛnɛ ma sɔn camion ninnu ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko nka min ye Mali ale ni Sénégal ta fanfɛla ni mesure yɛrɛ kɔni na lajɔ fɔlɔ a bɛna lajɔ ko tile 15 de bɛ Sénégal ka camion belebeleba ninnu bolo u ka don Mali jamana kɔnɔna na walima ni minnu bɛ bɔ olu ka bɔ n'u ka feerefɛnw yɛrɛ kɔni u b'a yira k'a fɔ ko mesure ale yɛrɛ kɔni kun bɛ cɛ mɛ kalo tile 13 nata in de ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni temps kofɔlen in kɔnɔna la u k'u ka taa ni ka seginw bɛɛ kɛ u ka fɛɛrɛ fɛnɛ latigɛ ni ka u ka camion belebeleba ninnu falen ko ɲɛtɛ ni tile 15 yɛrɛ kɔni dafara hinɛ tɛna kɛ maa si la bilen dati foyi tɛna fara a kuntagala kan o kɔfɛ wa Sénégal ka ministère bɛ sinsin a kan ko tile 15 kuntagala in kɔnɔna na camion belebeleba ninnu olu bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔna na nka douane maaw bɛ u escorter de ko nka a bɛ laɲini kɛ camion belebeleba bolila ninnu fɛ ale ni opérateur Mali yɛrɛ kɔni ni tile 15 min yɛrɛ kɔni di Sénégal ka camion bɔ ma u k'u jija u k'u tile 15 délai yɛrɛ kɔni respecté kalaka ko n'u tile 15 in tɛmɛna camion belebeleba ninnu bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko yamaruya tɛ u bolo bilen ni ka don Mali territoire kɔnɔna na Sénégal autorités bɛ hakilinajigi kɛ u ka maaw yɛrɛ kɔni ko Sénégal jɛɲɔgɔn jamanaw yɛrɛ kɔni u mana na sariya min ta ko Sénégal fɛnɛ b'a ɲini a ka jamana kɔnɔdenw fɛ u ka o sariya ninnu yɛrɛ kɔni labato o de la ni tile 15 min dilen filɛ u ma k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen latigɛ u k'u ka kow bɛɛ kɛ o tile 15 kɔnɔna na ko n'o dati kofɔlen yɛrɛ kɔni tɛmɛna maa si kana na don ni mobili belebelebaw ye Mali jamana kɔnɔna na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na n bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na Nigéria ka armée ka porte-parole ni o ye Marcus Kangi ye ale ye laseli kɛ ko opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ senfɛ Nigéria finitigiw ye min yɛrɛ kɔni kɛ ko opération kofɔlen senfɛ Nigéria ka finitigiw olu sera ka Nigéria ka agent de sécurité maa 4 yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko ni agent de sécurité maa 4 ninnu u ye dɛmɛ yɛrɛ kɔni don Bamaci walima o ye ko Bama Kukawa ale ni Madagali ni nin yɔrɔ ninnu bɛ Borno ale ni Adamawa État yɛrɛ de kɔni fɛ ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Nigéria ale ka finitigiw ye opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ yen nɔ avril kalo tile 26 ni ka taa se avril kalo tile 29 de ma ko opération kofɔlen de senfɛ Nigéria ale ka finitigiw yɛrɛ kɔni taara bɔ maa 4 yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ Bamaci walima o ravitaillé de Nigéria ka armée ka porte-parole yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni ka jamana agent de sécurité maaw ka nin janfa in k'u yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka olu siran kosɛbɛ ko de kɔni na a bɛ laɲini kɛ Nigéria ka commandant fɛ u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka u ka jamana finitigiw ka jateminɛw yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ u sigiyɔrɔw la hakilinajiginna wagati laban in na Nigéria ale ka finitigiw ye gang ɲɛmaa maa 5 bɔnɛ u ni na ale n'u sera ka kɛlɛkɛminɛn caman minɛ ni maa na opération dɔ senfɛ min kɛra Zamfara État yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni ko Nigéria ale ka agent de sécurité maa dɔw yɛrɛ de kɔni filɛ ni ka u janfa yɛrɛ kɔni ka u ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni kɛ Bamaci walima ninnu ye ko yɛrɛ kɔni na u bɛ laɲini kɛ u ka finitigiw yɛrɛ kɔni cɛla u k'u ka jateminɛw caya kosɛbɛ ka d'a kan ko sisan janfa yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka bɔ kɔnɔna na san 2024 avril kalo wagati bayɛlɛma min yɛrɛ kɔni tora Togo ale ka jamana constitution kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka na ni yɛlɛma caman ye Togo ale ka jamana régime kɔnɔna na o ko hukumu de kɔnɔna na Faure Gnassingbé ni ale kun ye Togo jamana ɲɛmaa ye kɔni ni maa kofɔlen ale yɛrɛ kɔni sugandira ni ka a kɛ Togo conseil des ministres président ye sibiri tɛmɛnen mai kalo tile 3 san 2025 Faure Gnassingbé sigili conseil des ministres président la o ko cérémonie kɛra Lomé de ni o ye Togo faaba ye wa cérémonie kɛra maa caman yɛrɛ kɔni ɲɛna ni o dɔ ye CEDEAO maaw ye ni cérémonie kofɔlen ne senfɛ Faure Gnassingbé
be ni ale ma mi shibe san biduru ani shekina ale I kale yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko ka jamana constitution kura ye k'a b'i cɛsiri ka constitution yɛrɛ kɔni kɔnɔnaw sariyaw labato a yira k'a fɔ k'ale Faure Gnassingbé a bɛ baara kɛ a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ k'a ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ Togo jamana kɔnɔdenw ka intérêt ta fanfɛla de la ni cérémonie min kɛra Togo jamana kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Togo ale yɛrɛ kɔni dora phase ba yɛrɛ kɔnɔna na a ka jamana ko ta fanfɛla la ka d'a kan Togo ale tun bɛ régime présidentiel kɔnɔna na ale bɔr'o la a donna régime parlementaire de kɔnɔna na ni o ye régime min kɔnɔna na conseil des ministres président ale bɛ kɛ maa yɛrɛ kɔni min ye pouvoir exécutif maaw ka ɲɛmaa ye ko wa ale ka fanga yɛrɛ kɔni ka bon kosɛbɛ wa dan yɛrɛ kɔni tɛ a ka mandat yɛrɛ kɔni fɛnɛ na Togo ka ni constitution kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'a bɛ fangaba di président de la république ma ka d'a kan conseil des ministres président ale ni président de la république fɛnɛ tɛ kelen ye parlement maaw olu de bɛ président de la république sigi président ale ka mandat ye san 6 de wa a tɛ se k'a kɛ ko 2 kɛ a dan ye siɲɛ 1 de ye ko nka min ye fanga fanba ye fanga yɛrɛ o yɛrɛ kɔni bɛ conseil des ministres président de bolo ni o ye Faure Gnassingbé de o b'a yira k'a fɔ ko conseil des ministres président fanga min bɛ ale bolo o tɛ président de la république bolo comme Faure Gnassingbé ale kɛra Togo conseil des ministres président ale ye président jɔyɔrɔ yɛrɛ kɔni di Jean-Lucien Savy de Togo yɛrɛ de kɔni ma an bɛ wagati min na fɔ ko bi o de kɔni na an bɛ aw la kunnafoniya ko min ye Faure Gnassingbé ale kɔni tɛ Togo jamana ɲɛmaa ye an bɛ wagati min na fɔ ko bi ka d'a kan constitution yɛlɛma min donna olu ka jamana kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni Faure Gnassingbé ale yɛrɛ kɔni taara ne ka a kɛ conseil des ministres président wa yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ de kɔni ka jɔda fɛnɛ ka bon ni jamana président de la république ye an bɛ wagati min na fɔ ko bi ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na cari ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma